Ni wale in kɛla kunu 15h wagati tilero fana to dun tɛmɛlen kɔ dugudenw yɛrɛ ka fɔla ko cɛ marifatigi caman de nana bolimafɛnw na n'o ye moto ye ni ka sin ka na tabla maaw ka foro kɔnɔnaw la ka bagan damadɔ ka olu fɛnɛ ni faga. Dugu ni an b'a fɔ dugu ma Kese dugu à 3 km du village Majama. Donc mɔgɔ min bɔra o côté ne fɛ ka tɛmɛ duguma sira nin fɛ kana an ka mɔgɔ dɔw sɔrɔ dɔw tun b'a la ka ɲɔ gosi dɔw tilara ɲɔ gosili la min kan ka ɲɔ fara ɲɔgɔn kan quoi minnu min kan ka ɲɔ gosi olu balila ka u ye ɲɔ to en même temps ani machine nana kana tasuma bila ɲɔ tɔn na ka tasuma bila machine na en même temps so dɔ tun bɛ yen quoi so kelen o bali kɛ ale kɔnɔbara na ka so nin faga fali fila tun bɛ yen o fali fila nin fana faga dɔ fana ka ɲɔ jɔgɔ tun bɛ yen n t'a dɔn an b'a fɔ bamanankan a tigi y'a ka ɲɔ tigɛ ka ban f'a y'a fara ɲɔgɔn kan o tasuma bila o fana na o y'a essayé k'u tasuma bila dɔ fana na u bɛ na n'an ka mɔgɔw ye an ka autodéfense mɔgɔw olu natɔ ye ka bali wuli. Madiama ale ye dugu ye min ni Jɛnɛcɛ yɛrɛ bɛ taa kilomɛtiri 25 la dugu min don a dugu ka bon a dugudenw y'a yira k'a fɔ ko jadimaw bɛ u nɔfɛ a mɛnna sabula u bɛ fɛ u ka bɛnkan ta n'u ye nka dugudenw kɔni bannen don o bɛnkan ta ma o de kɛra sababu ye sa tuma bɛɛ jadimaw bɛ bin a dugu kofɔlen kan min ye a autoritéw ye sa maire Dakan ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ caman bɛ ka kɛ u fɛ yaasa ka se ka dugudenw yɛrɛ lakana an ka lamɛn. Majama ye dugu belebele di Majama ye sɛnɛkɛ dugu di Majama ye dugu ye min vraiment ni sɛnɛ bɛ ɲɛ an fɛ dun ka fa bɛ sabati an fɛ malo bɛ sɛnɛ an fɛ cogo min na ɲɔ bɛ sɛnɛ an fɛ ten mais banbanci ninnu u bɛ fɛ k'an dɛsɛ k'an ka suman ladon so nin degun b'an kan bi fo k'a dama tɛmɛ o bɛ ka mugu ci an kan cogo bɛ mugu ci an kan ten an bɔra so min na sisan mɔgɔ bɛɛ sera an ɲɛna dugu bɛ ci cogo cogo ala de b'a dɔn o kɔnɔna na an ka autodéfense an bɛ foli bila u ye kosɛbɛ o ni cɛya mais hali sisan ninnu dɔrɔn tɛ an ka autodéfense dɔrɔn tɛ wasa kɛ koyi an jigi ye armée kan ma gɛn u ka jɔ o jɔyɔrɔ la pour que population bɛ se ka wasa. Madiama dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni sɛgɛ kɔni tɛ fila ye k'u tɔɔrɔ la sabula tuma bɛɛ jadimaw bɛ binkani walew kɔni ta ka u sɛgɛrɛ o kama sa u bɛ welewelekan k'o bila ɲɛmaaw yɔrɔ. An ye fɛɛrɛ kɛ ka préfet écrit an ye préfet écrit ka situation ɲɛfɔ a ɲɛna sɔrɔdasiw ka kanmu bɛ fɛnkɛ la ye an ye olu alerter u ka se ka an ka yɔrɔ sécuriser ka se ka patrouille kɛ pour que population bɛ se ka suman tigɛ ka don cogo min na an ye dugutigiw fara ɲɔgɔn kan commune dugutigi 10 ka tila ka o accompagner ni mairie mɔgɔw ye ka taa gouverneur fɛ yen ka taa sigi ka kɔrɔfɔ la yira la ka yira k'a fɔ an ka sigida bɛ cogo min na n'u ma ɲɛ an ma an ka samiya a bɛna tiɲɛ an bolo mɔgɔ banbanci ninnu ɲɛsinnɔ an ma ko fo k'an ka samiya de tiɲɛ u y'a essayé k'an ka sɛnɛ tiɲɛ an sera ka débrouiller ka yɔrɔ mun sɛnɛ an y'o sɛnɛ yɔrɔ mun ma se ka sɛnɛ an y'o to yen mun yɛrɛ de sera ka sɛnɛ wulila ka jɔ ko o de tɛ tigɛ ka don so ɲɔ tɛ tigɛ malo tɛ tigɛ an y'a lase gouverneur ma k'o bɛna disposition ta k'an magɛn o tile dama kɔnɔ sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔw y'an wele ka yira an na k'a fɔ an ka hakili sigi fɛɛrɛ bɛɛ sigira sen kan pour que an yɔrɔ bɛ se ka lakana cogo min na an ka se k'an ka suman don hɛrɛ la ka se k'a dun hɛrɛ la o hukumu kɔnɔna na an nana don kungo kɔnɔ ka baaraw daminɛ o nana attaque daminɛ nin y'a siɲɛ 4 ye o b'an ka mɔgɔ attaquer kungo kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Madiama ale dugu kelen tɛ gɛlɛya kɔnɔ nin waati in na sabula Mali cɛmancɛ bolo fɛ dugu caman de bɛ yen binkani walew bɛ ta ka u sɛgɛrɛ tuma bɛɛ jadimaw fɛ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.